de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi octobre kalo tile 25 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila. Kunnafoni damdala bi Agence nationale de la sécurité routière n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabakan sariya la batolu olu ma u ye kunnafoni bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye bolimafɛn bolila minnu ni bolimafɛn sen 2 fo ka taa se bolimafɛn sen 3 bɛ u bolo fɛn min bɛ kɛ sababu ye sa ni ka kunkolo k'ale lakana n'an ko ale ma nazarakan na ko kaski ale kɔni doni o bɛna wajibiya bolimafɛn bolilaw olu ma kɛrɛnkɛrɛnna sa a sen 2 tigi ni a sen 3 tigiw olu ma u ka fɔ la ko a baaraw kɔni olu bɛna daminɛ décembre kalo tile fɔlɔ o nata in na san 2022 a bɛna wajibiya janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 ka se ka kunkolo ni ka ale lakana anazer ale ka fɔla sa ko wajibiyalen do bolimafɛn bolila sen 2 ma fo ka taa se a sen 3 olu ma maa minnu fana bɛ sigi u kɔfɛ ani maa minnu bɛ sigi olu kɛrɛfɛ k'olu bɛɛ wajibiyalen do ni ka se ka u kunkolo ni ka olu lakana anazer ka ladilikan kɔnɔna la ko bolimafɛn bolila ka a kunkolo ni ka o lakana a bɛ bolimafɛn bolila ni ka ale kisi sirabakan kasara o juguma ma. Amita kaikaw ulu fe no kaindi kalanso ba min be no ni ale be wele ko groupe scolaire Abdraman Gueye dɔgɔkun laban in kɔnɔna la ulu fana kɔni sirabakan sariya o kalana ni kalanden nunu ulu kuna min n'a kɛra sababu ye sa u yɛrɛ faamuyali caman ni ka o sɔrɔ sirabakan sariya ulu dɔɔni na ni hakilila in kɔni bɔra ba polisilaka minnu be ulu fe no ulu dagayɔrɔ la ni o ye deuxième arrondissement ale ɲɛma o yɔrɔ la ulu ni fɛn min ye anazer kai anazer ka bolodi ɲɔgɔn ma ni hakilina bɔra olu yɔrɔ la. Kunu tɛnɛ sɔgɔmada tesitikaw ulu fe no sa an ka fintigilakaw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni ye karogɛlɛndinɛ tigilamaw u gana ɲɔgɔn na kosɛbɛ u ye sanfɛ kɛlɛ ni ka o kɛ karogɛlɛndinɛ tigilamaw ulu la fɛn min ye maa minnu kɛra sababu ye sa ni ka ni kunnafoniya ye ni ka ale di olu y'a yira k'a fɔ ko o waati kelen fana na an sɔngo dugulamaw kɛrɛnkɛrɛnna sa a dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Seyina olu maa caman kɔni bɛ yen nɔ n'olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ lakanabaliya ye karogɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni kelen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka olu sɛgɛrɛ. An bɛ to an ka fintigilakaw ka kunnafoniya ale kɔnɔna la hali sisan nɔ an ka fintigilakaw kɔni olu dagalen bɛ an ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla ni a camancɛ boloyan fanfɛla la min n'u kɔni bɛ ka waliya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari karogɛlɛndinɛ tigilamaw olu la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye karogɛlɛndinɛ tigilamaw dagayɔrɔ octobre kalo tile 21 tɛmɛnen na u dagayɔrɔ 2 bɛ yen nɔ ni o ye Katiba Masinakaw ye u ka dugu min bɛ yen nɔ
ni o be wele ko Mafune ale ni Jarakungo. Mafune ni Jarakungo olu be to miniya laminina to minya be san o marala u koni ye u daga yoro o nika o cien to la ma fla koni o bonena u nina karogɛlɛndinɛ tigilamaw ta fanfɛla o la u kilala ka u ka kɛlɛkɛminan caman nika ulu cien. Octobre kalo tile 11 tɛmɛnen an ka fintigilakaw ka fɔla ko kura maa minnu be no ni ulu be sira tigɛ Kayi tagalaw ni Bamakɔ tagalaw ulu la sa u ye dankari ulu fana na dankaritɔ ulu la maa 5 bɔnɛna u nina o maaw la sɛgɛna tara ka maa 2 sɛgɛrɛ u tara ni ulu ye. An ka jamana camacɛ bolo yan fanfɛla la sa an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma n'o ye état major des armées ale kilala k'a yira k'a fɔ ko anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye karogɛlɛndinɛ tigila maa 11 ni ka ulu bɔnɛ u nina maa 45 wele kɔni lasira ulu ma ni sɛgɛna tara ka ulu sɛgɛrɛ o kɛra octobre kalo tile 8 tɛmɛnen kana se a tile 21 o ma. An ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fana na sa sanfɛ pankuru fana kɔni o fana ye dankari karogɛlɛndinɛ tigilama maa 11 na ni ka tila ka u ka kɛlɛkɛminan caman ka ulu tiɲɛ o kɛra octobre kalo tile 11 tɛmɛnen na Gao ale ni Labzan ka sira la. Gao be an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛla la. An bɛ taa Yorosokaw ulu fɛ yen nɔ denbaya ba 1,500 de bɛ yen nɔ minnu ni ulu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la o denbaya ba 1,500 ninnu na sa muso firiyatɔw b'u la fo ka taga se lujuratɔw ulu ma. Dɔgɔkun laban in na ni o bɛnna sibiri ma octobre kalo tile 22 balofɛnw kɔni tara ka di nin ye maako fɔlɔ ninnu ma min ni o ye kaba ale bɔrɔ 1 ka taa se fɛn min ye makɔrɔni paquet ale ni tulu bidon litiri 5 o kɔni dira u ma. Nin dira maa minnu fɛ sa o de ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko ONG Save the Children a dira ulu fɛ dugulamaw ulu ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ni baɲumankɛtɔn maa ninnu ma. Mahamara fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2022 ni ka Bajo ɲɔforo min bɛ yen nɔ ni ka tasuma ka o don ale la. Bajo ale ni Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 12 o bɔɲɔngo de don. Serebolomaw ka fɔ la k'u kɔni bɛ nin waleya jugu in kɛ waati min na sa o kɔni y'a sɔrɔ fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye ulu bɛ u ka foro ulu kɔnɔna la u b'a fɛ ni ka u ka ɲɔw ka ulu tigɛ. U ye wele kɔni ni ka o lase an ka finitigilakaw ma ko ka dɛmɛ d'u ma walasa u bɛ se ka u ka ɲɔw ni ka ulu tigɛ ka sɔrɔ karogɛlɛndinɛ tigilamaw ma dankaru la. An bɛ taa kɔkan kibaru la yani an ka kunnafoni an ka ale datugu. N'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinée Bissau kaw ulu fɛ yen nɔ kunu tɛnɛ octobre kalo tile 24 san 2022 Guinée Bissau kaw ka jamana ɲɛma ni o ye Umaru Sisoko Embalo ye ale kɔni ye i kunda fɛn min ye Vladimir Putin ale ka jamana o kɔnɔna kan ni o ye Russie ye a taara ni ka taa i ɲɛ da Vladimir Putin kan n'u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bolila fɛn min kan o de ye kɛlɛ min bɛ Vladimir Putin ka jamana ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka sababuya kɛ nin kɛlɛ in kɔni kɛlen bɛ sababu ye ni ka gɛlɛya don diɲɛ seleke naani fan 14 bɛɛ lajɛlen maaw ma ni a kɔni bɔra Rusikaw fɛ yen nɔ a bɛ na i kunda fɛn min ye Ukraine kaw olu ka jamana o kɔnɔna kan kɛrɛnkɛrɛnna sa a faaba ni o ye Kiev ye a bɛ na taa ani Ukraine jamana ɲɛmaa fana bɛ na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. An bɛ taa Burkina Faso kaw ulu fɛ yen nɔ u ka kɛlɛkɛcɛ maa 10 bɔɲɔngo o de kɔni fagara karogɛlɛndinɛ tigilamaw ulu fɛ maa 50 ulu sɛbɛkɔrɔ joginna o kɛra kunu tɛnɛ octobre kalo tile 24 san 2022 o de y'u ka dugu min bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko Jibo ale bɛ Suma u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni fɛn min ye karogɛlɛndinɛ tigilamaw ka kɛlɛ o kɔnɔna ye sa u fana ye takari karogɛlɛndinɛ tigilama maa 18 o la. Kunu tɛnɛ kelen na Burkina Faso kaw ka finitigilakaw u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka wele lase maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka na kɛlɛ kɛ u ka jamana o tɔgɔ la u bɛna maa 15 ni ka o ta o maa ninnu na ani tuguni u bɛna maa 30 wɛrɛ ni ka ulu ta u y'o kuma fɔ octobre kalo ale daminɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye avril kalo fana tɛmɛnen ye u ye maa 30 ni ka o ta u ka finitigilakaw la. An bɛ kunnafoni ni ka ale datuguni Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna ye nin wagati na an bɛ se ka fɔ ko Laginɛ ale ni CEDEAO maaw kɔni u ye bɛn ka fɔ ni ka o kɛ ka sababuya kɛ u ka jamana ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko san 2 kɔfɛ a bɛna fanga ni ka o di finitigi gansan maaw olu ma nin wagati na ani CEDEAO maaw kɔni u ye kan kelen o fɔ.
Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damana de tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan yana an ka kunnafoni an ka o datugu sa tunga lafiya ma olu ka kunnafoni o bɛ an bolo kɔrɔ a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tunga lafiya ale de y'an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye a bɛ waati caman bɔ tunga lafiya min ni a nalen don tungarange olu lafiyali kama sojɔko la tunga lafiya ko k'a d'a ka client bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye u ka cité filanan o kɔni baaraw olu daminɛna ni o ye a tɔgɔ sɛbɛnni ye cité min ni ale fana bɛ banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ nka ni zenta o bɛna kɛ hectare 3 o de kan hectare 3 min ni ale laɲinina client fɛ k'a fɔ ko dɔ in kɔni u b'a fɛ ale ka bonya ni kɔrɔlen tunga lafiya ma u bɛ u ka client ni ka olu sago de kɛ k'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye cité fɔlɔ ye ni o kɛra banakɔrɔnikaw fɛ ni zenta fana bɛ yen nɔ o sarala cogo min na ɲina ni zenta fana o fana bɛna sara o cogoya kelen na an bɛna o sara cogo ni ka o de fɔ ɲɛna e maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ i sen ka ye tunga lafiya maaw ka ni cité kura in na o ka nɔgɔn i b'i tɔgɔ sɛbɛn k'a ladɔnniya k'a fɔ ko tunga lafiya maaw ka ni cité kura in banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ a terrain kelen o kelen ale bɛ feere sefa wari miliyɔn 4 ani 500 de la wa terrain ninnu kelen-kelen fana bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de n'i y'i ka terrain sara ni k'a ban wagati min na sa n'a y'i diya i bɛ se k'i ka terrain wari bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ n'o fana t'i bolo i bɛ se k'i ka terrain sara dɔɔni kalo o kalo i bɛ se ka euro wari 500 ani 70 ani 2 ni ka o de bɔ o bɛ bɛn sefa wari 74 ani 800 ani murumuru o de ma ne maa min fana bɛ yen nɔ sa n'i tilali ka terrain ale sarali la k'a ban pewu k'a fɔ ko terrain ninnu bɛɛ sarala ka ban sisan turu bɛna se so jɔli o de ma e maa min bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka i ka so ni ka ale kɛ villa simple ye o fana ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen i b'i ka villa ale wari sarali kɛ dɔɔni kalo kalo i bɛ musaka ni ka o bɔ kalo kalo i bɛ euro wari 500 ani 80 ni ka o de bɔ o bɛ bɛn sefa wari 75 ani 800 o de ma ne maa min fana bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka i ta ni ka ale kɛ étage ye i bɛ euro wari 770 ani 80 ni ka o de bɔ o bɛ bɛn sefa wari 100 ni murumuru ma o b'a yira k'a fɔ tunga lafiya ma olu ka baara ale ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'i y'i ka terrain ta i b'a dɔgɔdɔgɔni sara ka sɔrɔ a ma kɛ banque juru ye i ka so fana n'a sera jɔli fana ma i b'o fana sara kalo kalo dɔɔni fo ka taa fɔ k'a banna tunga lafiya ma u b'i ka so ni ka ale jɔ k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun wa k'aw ladɔnniya fana k'a fɔ ko tunga lafiya ma olu ka baara bɛɛ lajɛlen an'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ ni contrat de contrat min ni ale papier bɛɛ lajɛlen bɛ mara notaire ale fɛ yen nɔ u ka notaire yɛrɛ ale bɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ notaire min ni ale bɛ wele ko maître job ni aw ye contrat signé aw ni tunga lafiya maaw cɛ u bɛ aw ka contrat papier ni ka ale mara notaire fɛ yen fo ka taa fɔ ko baara banna aw ni tunga lafiya ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o b'a yira k'a fɔ k'u ka baara jɛlenya de don namara t'a la wa yurugu fɛnɛ o t'a la k'u ka foli lase u ka client fidèle bɛɛ lajɛlen ma client minnu kelen don ka danaya ta ni k'a da tunga lafiya ma olu kan ne mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ cité kura in ale ye jɔli kan weleli kɛ 00336 41 94 03 80 00336 77 83 04 14 kunnafoni fana laban na u ka numéro de téléphone ale bɛ affiché nɔ walasa aw bɛ se ka damu ni ka ale sɔrɔ cogoya min na tunga lafiya ma olu ka baara la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn